Ambalima bamanankan mɛn na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan foli ani waleɲuman dɔ bɛ ka taa aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma fo yan fo aw sigiyɔrɔ la k'a fɔ aw ɲɛna aw bisimila aw ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan min bɛna walawalali caman k'aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la. Farafina ani Faransi ka lajɛrɛ belebele Sommet Afrique Faransi ani o tɔ tora tile 9 de lajɛrɛ in labɛnniba jɛkulu Senozafu u ka bolofara min ɲɛsinen don kunnafoni di ɲɛnabɔli koɲɛw ma u ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan ta arabadon u ni kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ a ka ca kunnafonidila 300 ye o de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ni lajɛrɛ belebele in kɛnɛ kan a ka kan cogoya bɛɛ lajɛlen na kunnafoni minnu bɛna sɔrɔ lajɛrɛ belebele in kɛnɛ kan olu ka se ka walawala ka faamuyaba sɔrɔ o la u ka se ka walawala jɛlenya ani tilennenya kɔnɔna na. Amadu Jara, Ibrahim Kulubali, Musa Fɔnba bɛ walawalali k'a ɲɛ Sherifula Jabaraneso tɔgɔ la. Mali kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛsin bɛ fɛn kelen min ma o ye Farafina ani Faransi ka ɲɔgɔn bɛ ta ko 27 kɛnɛ ye min bɛ sigi sen kan an ka jamana kɔnɔ an n'a cɛtɔ ye tile 10 ɲɔgɔn na ye wulikajɔw de bɛ sen na saniyako ta fan fɛ bɛsɛya baaraw olu bɛ ka kɛ jamana faaba kɔnɔ araba ka bɛn ni janvier kalo tile 4 Comité national d'organisation du sommet Afrique France NOZAF maa minnu ɲɛsin bɛ kunnafoni ko ma olu de ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan an ka jamana kunnafonidilaw tɔgɔla so la maison de la presse walasa kunnafonidilaw bɛ se k'a dɔn sommet Afrique France yɛrɛ kɛnɛ bɛ sigi yɔrɔ min na yamaruya bɛ di cogo minnu na ni u ka ma ko processus d'accréditation ka se ka o da kunnafonidilaw tulo kan kunnafonidilaw tɔgɔla so min sugandira k'o kɛ sigi yɛrɛ kɛ yɔrɔ ye o labana ka dɔgɔya fu labana ka so fali ka sabu kɛ kunnafonidilaw cayara kɛnɛ kan sɛbɛn min kan ka ye kunnafonidilaw disi la ni u k'a ma ko badji o bi sɔrɔ cogo jumɛn walasa i ka se ka Farafina ani Faransi ka ɲɔgɔn bɛ kɛnɛ lasɔrɔ k'i ka kunnafonidi baaraw kɛ kuma tun bɛ ka boli o de kan Comité national d'organisation du sommet Afrique France NOZAFu a kunnafoniko tigilamɔgɔw ni an ka jamana kunnafoni dibaw ni ɲɔgɔn cɛ u y'a yira k'a fɔ yɛlɛmaba donnen don ko taabolow la walasa i ka se ka yamaruya sɔrɔ kunnafoni sɔrɔ sira kura sanfɛ ni o ye internet ye yamaruya in bɛ ɲini o de kan an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ jamana 37 ɲɔgɔn na jamana ɲɛmaw ni minisiri ɲɛmaw de makɔnɔnen don Mali faaba kɔnɔ Bamakɔ janvier kalo tile 13 n'a tile 14 wa kunnafonidilaw jɔyɔrɔ ka bon a baara ɲɛ la kunnafonidila 300 ka bɔ jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan olu de bɛna ye tile 2 in na baaraw kɔnɔ kunnafonidi in kɛnɛ senfɛ jamana kunnafonidilaw jɔrɔ min bɛ u la n'o ye kɛnɛ lasɔrɔli ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna u y'o da Comité national d'organisation du sommet Afrique France NOZAFu a kunnafoniko ɲɛnabɔbaw tulo kan jaabi dɔw sera ka di u ma NOZAFu fɛ nka yɔrɔ min kɔni bɛ yen n'o bɛ se ka fɔ Comité national d'organisation du sommet Afrique France kunnafoni diko ɲɛnabɔbaw u yɛrɛ jɔn wala jɔra a la k'a fɔ olu ma wuli kɔfɛ joona ka kunnafoni da jamana kunnafonidilaw tulo kan sommet Afrique France kɛnɛ lasɔrɔ cogo kun kan nka n'a ma ɲɛ k'a fɔ kunnafoni di fasoden ɲumanya dɔ don a bɛ wajibiya jamana kunnafonidilaw fɛ u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la walasa baara min ni o kan ka kɛ ka se ka maaw ladɔnniya baara taabolow la ni kunnafoni jɛlenw lilenw ye k'olu sigi sen kan bawo an n'a cɛ tɛ tɛmɛ tile 9 kan bilen. An ye bi ɲɔgɔn dalajɛ in lawuli mun kama i komi sommet sera kaban a man jantu journalistes k'u dalajɛ mɔgɔw min bɛ sommet ko la k'a ɲɛf'u ye u bɛ se k'u ka baara kɛ cogo min k'o fana fɔ an kelen bɛ ka laɲini minnu sigi sen kan olu ka laɲiniw ye min ye an bɛ se k'olu jaabi cogo min donc ɲɔgɔn ɲɛ in kunba tun y'o de ye parce que ni nin sommet suguya bɛ nalen ne m'a ɲɛfɔ journalistes ye u tɛ se k'u ka baara kɛ n'u ma se k'u ka baara kɛ ayiwa an ka jamanadenw u tɛ kunnafoni sɔrɔ n'u ma kunnafoni sɔrɔ u b'a fɔ ayiwa faamaw ye ɲɔgɔn dalajɛ u kumana u ni ɲɔgɔn cɛ nka a bɛ min kan anw t'a dɔn an y'a lajɛ de komi an mɛnna an ma se ka se journalistes ma an ko bi an ka se journalistes ma an n'u ka kuma u ka laɲini ye min ye u ka haminakow ye min ye an ka se k'a dɔn an bɛ se ka fɛɛrɛ min tigɛ walasa olu ka se k'u ka baara kɛ dususuma kɔnɔ an nakunba de y'o ye. Baara bolodalen minnu ni olu bolodala walasa Algérie bɛn kan sɛbɛn u bɛ se ka waleya cogo ɲuman na o tɛ taa musaka bɔ kɔ a musaka a bɛ bɛn sefa wari $255 de ma Tata Ture bɛ walawalali k'a ɲɛ o ko kun kan. San tɛmɛnen n'o ye san 2016 ye cakɛda min n'ale ka baara ɲɛsinen don adamadenya koɲɛw ɲɛnabɔli ma a ye cakɛda dɔ sigi sen kan ka ɲɛsin Mali jamana kɔrɔnyanfan yiriwali ma o kadara kɔnɔ a ye bolifɛn 3 bila u ka bolo kan n'o ye katikati 3 ye fo ka taa se minɛnw ma subahana masiniko nasiraw fɛ u ka baara kɛcogo ɲuman kadara kɔnɔ nka hali bi waleya tɔba bɛ kɔ
waleya kumbaba tɔ ye min ye n'o ye cakɛda min n'u y'o sigi waleya min kan ka kɛ nin cakɛda in ye walasa k'u ka baaraw kolo sigi o dɔ ye dɛmɛ ni minɛnkow ye walasa u ka se k'u ka baaraw boloda jɛkuluw ka jɛrɛli n'o ye commission paritaire ye o min yɛrɛ ye baɲumankɛ waleya tigilamɔgɔ ye nin cakɛda in na ka ɲɛsin dilanni ma wariko ani minɛnko sira kan fɔɔ ka taa se kɔlɔsili ma ka ɲɛsin yɔrɔw dilanni ma yɔrɔ minnu tiɲɛna kɛlɛ waati fɔɔ ka taa se mɔgɔ minnu bolila olu ka seginni ma ni lajɛrɛba in kɛnɛ kan tawdeni ani menaka marabolo o guvɛrnɛri 2 ka fara cakɛda in yɛrɛ barakɛla 2 kan olu yirala nin kɛnɛ in kan waleya min n'o kan ka kɛ sisan walasa Aligérie bɛnkan sɛbɛn u ka waleya nin waati na o musaka bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 455 ma o ye musaka ye minnu baaraw bolodalen do nin waati in na baara bolodalen minnu fɛnɛ bi ka na o musaka bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 437 ma min labɛn bɛɛ lajɛlen kɛlen do jamana ɲɛmɔgɔw fɛ walasa ali bi bɛn ani kelenya o bɛ se ka sabati Mali jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen na. Surasiya ma ɲɛma ale ka dankan chef d'état-major général adjoint a taara ka taa sankura ninnu don ni Tombouctou sorasilakaw ye surasiya ɲɛma chef d'état-major général ale de ka ciden kun don a taara ka taa ni o de ka hakilinaw ye Amadou Kamara a bɛ ɲɛfɔli k'a ɲɛ ko kun kan. An ka Mali sɔrdasiw ka ɲɛmɔgɔ dangan ale ni a cakɛɲɔgɔn caman u ye taamakɛ k'i kunda an ka jamana kɔrɔnfɛla kan ka taa sankura kunbɛnni ɲaɲaɲu kulonkɛw kɛ an ka finitigilakaw kɛrɛfɛ minnu bɛ kɛlɛda la su ani tile yaasa Mali a ka kolosuma basigi ani bɛn kɔnɔna na o cɛbaw minnu bɛ yen ani o musoba minnu bɛ yen k'a jira u la k'a fɔ ko jamana a ma ɲinɛ u kɔ hali n'a y'a sɔrɔ u bɛ kɛlɛda la a ka nin taama in y'a se Gourmaraouz ani Tombouctou marabolo kɔnɔna na fan o fan jamakulu ninnu n'u sera yen u kunbɛnna nisɔndiya bonya ani karama kɔnɔna na bari sabu k'a da kan sankura o ye waati kɛrɛnkɛrɛnni ye ni bɛɛ lajɛlen bɛ dugawu kɛ ani ka yafa ɲini kɛ ɲɔgɔn ma o de kɛra sababu ye ka ni sɔrdasi ɲɛmɔgɔ dangan in ani jɛkulu minnu tugunna kɔ k'u sama k'u se wɔrɔ kofɔlen in na sɔrdasi ɲɛmɔgɔ in a ka laseliw kɔnɔna na a kɔni ye ladilikanw caman ani bilasiraliw k'o di an ka finitigilaka ninnu ma k'a jir'u la k'a fɔ olu bɛ jɔyɔrɔ min na bi yaasa jamana in ka basigi ko a dogolen tɛ maa si la an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲini na Mali sɔrdasiw ka fara an dɛmɛbaga jɛkuluw kan u bɛɛ lajɛlen bɛ baara min na ni maliden bɛɛ lajɛlen o kalama bi k'o ye fɛnba ye k'u kana ɲinɛ kɔ sabula u bɛ fini ta don min na u y'u kali jamana ye k'u bɛ jamana na kana hali n'a sɔrɔ olu yɛrɛ ni bɛ to a la a ma da o ma koyi a tilara k'a yira sɔrdasilaka ninnu na ko jamana jigi b'u kan sanga ni wagati ka sababu kɛ u ka baara nafa min b'o la jɔyɔrɔ min b'o la lakana sabatili la bɛn ani yiriwa hukumu kɔnɔna na Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ ani Mali finitigilakaw n'o ye sɔrdasi ɲɛmɔgɔ ye an'u ka sigili n'u ka kumaɲɔgɔnya kɔnɔna na u da sera jamana ɲɛmɔgɔw kɛlen bɛ ka dɛmɛ min ta ka ɲɛsin u ma ani ka waleyaw kɛ waleya minnu b'a to u bɛ kɛlɛ min na u bɛ jɔyɔrɔ min na u k'a dɔn k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw hakili b'u la sɔrdasi ɲɛmɔgɔ dangan in a kɔni ye nin kɔrɔfɔ ninnu sɛbɛkɔrɔ banban k'a da jira an ka finitigilakaw la minnu bɛ Tombouctou ani Gourmaraouz a y'a yira k'a fɔ juguw bɛ siran olu bɛ siran juguw bɛ siran nka bɛɛ lajɛlen k'i jɔ i jɔyɔrɔ la n'o kɛra ko fɛn min ye sebaya k'o bɛ nɔgɔya wa Ala n'o kɛ Mali ta ye a ye hakili jagabɔ kɛ ka ɲɛsin an dɛmɛbaga jɛkulu n'o ye force barikani ani diɲɛ seleke naani bascule jɛkulu min bɛ an fɛ Mali kɔnɔ MINUSMA a ye tasi bila kɛ ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma k'a ɲini Ala fɛ ko san kura min kun bɔlen filɛ nin Ala k'a kɛ san ye Mali na basigi san min na sebaya k'o sɔrɔ juguw kan o bɛɛ lajɛlen na sabati nin san kɔnɔna na a ka nin taama a fisayara kosɛbɛ wa a ye taama kɛ ka foli bila kɛ ka ɲɛsin marabolo ɲɛmɔgɔw diinɛ bunakun ani mara bunakun kan k'a jira u la ko Mali finitigilakaw minnu b'u fɛ yan u k'u hakili t'u la u n'u ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ yaasa Mali a ka basigi hɛra ani karama kɔnɔna na o de b'an sɛnsɛn sisan ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba bɛ walawalali k'an ye an ka bi sɔrɔlenw lajɛ. Senegal jamana kɔnɔ ntɛnɛndon janvier kalo tile fila wasadenw ye sariya sen dɔ wete sariya sen min b'a jira k'a fɔ dɔ bɛna fara wasadenw hakɛ kan k'a bɔ 150 la ka taa kɛ 165 ye 15 ɲɔgɔnna wasaden o bɛna fara u kan o 15 wasaden ninnu olu bɛna kɛ Senegal jamana tunkarankew minnu bɛ jamana kɔ kan olu lapasabaw de ye wasabilenw kɔnɔ i n'a fɔ cercle wasadenw jɛw bɛ olu ye cogo min
wasadenw mina jɔ tungarangew fɛnɛ ye senegalikaw fe don nataw la marabolo 8 wasaden nunu min'u jɔ ni olu de ye o marabolo nunu de filɛ marabolo 2 u be kɛ nazarala kelen be kɛ ameriki gun kan dɔ fɛnɛ be kɛ azi gun kan chinois ani arabuw bɛ diɲɛ fa min fɛ naaniw minnu be to o dɔ be kɛ afrique du nord ni o ye farafina gaɲa ka yanfa ye arabuw bɛ fa min fɛ farafina dɔw k'a ma ko magreb farafina tile bi yanfa farafina camanje yanfa ani farafina biɲɛkoloma jamana ni dɔw k'a ma ko afrique austral éthiopiw ni eritrew olu bɛ fa min fɛ Senegali ka den minnu bɛ Senegali jamana kɔ ka tungarangew a bi waati janbaw kɛnbɛ k'a jira k'a fɔ olu jɔyɔrɔ ka bon jamana sɔrɔ sira yiriwali la a baara ta wasaden kelen tɛ wasabulo kɔnɔ olu tɔgɔla k'u lapasa Mustafa Jagate ni ale ye wasaden jɛkulu ɲɛmaa ye wasaden jɛkulu min ka suru jamana ɲɛmaayaso la ale y'a jira k'a fɔ a kun ka ka nin ka kɛ jamana tungarangew ye Senegal faaba yɛrɛ la Dakaru kuma min na ni kunnafonidilaw ye kɔrɔfɔ kɔni mɛn k'a fɔ sariya sen dara ka don bala wasadenw fɛ fanga sinamatɔnw olu dɔw ye nka don a baara ɲɛ la fanga sinamatɔnw yɛrɛ dama fɛnɛ tɛ Macky Sall ka fanga fɛnɛ fanfɛ maa bɛ maa la olu dɔw kɛn tɛ ka a ko filɛ ni ɲɛ ɲuman ye u kɛn bɛ ka nka kɛ yɔrɔ min na u y'u yɛrɛ ɲininka de jate jumɛn de sera ka bɔ ni ka wasaden 15 ninnu da k'u jɔ jamana tungarangew ye ko barisabu ka da kan walasa jate ka se ka dɔn ka wasaden dɔ jɔ ni ye cerclew ta k'u lajɛ wasaden bi jɔ cerclew minnu ye cercle maa hakɛ de bi jate minɛ fɔlɔ ka se hakɛ dɔ de la n'a y'o sɔrɔ wasaden bi jɔ a ye yala jatew sera ka sigi senga jate min b'a jira k'a fɔ tungarange ninnu bɛ yɔrɔ minnu na u ni wasaden digiya ka ka wasabulo kɔnɔ wa Elentine ni ale yɛrɛ Macky Sall ka fanga masurunama ye ale bɛ k'i yɛrɛ ɲininka o la Aliyerikaw fe ndɛnɛndo janvier kalo tile tila ka dugujɛ tarata janvier kalo tile 3 la jagokɛlaw bɔra ka nisɔngoya kɛnɛ sigi senga ka jira k'a fɔ jamana ɲɛmaw ye hakilina min da ka dɔ fara lɛnbow ni zalenw kan k'a tɛ bɔ u ye ko in yɛrɛ kɛra mara min kɔnɔ o ye Bejaïa mara ye ni o ye Kabili yanfa ye Algérie jamana kɔnɔ tile filanan ni o ye tarata ye a jirala k'a fɔ lakana tigilamaw ni jagokɛlaw karila ɲɔgɔn na gɔngɔrɔla keriw ani gazi filiw jagokɛlaw ye jamana furuba yɔrɔ caman karikari Bejaïa mara yɔrɔ caman na kɛrɛnkɛrɛnniyana yɔrɔ min wele ko Sidi Aish ani Akbu ministre min ɲɛsin bɛ jamana kɔnɔna koɲɛw ɲɛnabɔli ma Noureddine Bedoui ale y'a yira k'a fɔ ko kɔni bin bɛ ka da sasa arabado desanburu kalo tile 28 jamana kan ka labaara ni musaka min ye kɛrɛnkɛrɛnniyana ɲinan zata ni o ye sankuraw ye Algérie ma ɲɛmaw de y'o ta ka jira k'a fɔ dɔ bi fara lɛnbow ni taxiw kan jamana ɲɛma Aziz Bouteflika jɛna n'a ye fana dɔ faranga in kun tɛ dɔ wɛrɛ ye jamana ɲɛmaw ka fɔ la n'a ma ɲa k'a fɔ Algérie yɛrɛ ka sɔrɔ fanba dulon bɛ taji de la taji dun bilama sɔgɔ binnen don diɲɛ selekɛna ni sugubaw la a tɛ dala bilen o kumana ni jamana tɛ ka sɔrɔba kɛ bilen a ka lajɛ ka dɔ da lɛnbow ni taxiw kan min bɛ se k'a to jamana bɛ se ka nɛnɛkili yɔrɔ sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnniyana jamana wagande o kumana jagokɛlaw ka jagokɛminɛnw olu dɔ faranga bi bɔ 7 la ka taa kɛ 9 ye walikɛlen ka bɔ 17 na ka taa kɛ 19 ye ka sanga ni mina yɛrɛ cogoya ye o tɛmɛnen kɔfɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ sariya min dalen don ka ɲɛsin sigarɛti ani dulɔ ma ka lajɛ ka dɔ fara o taxiw kan walasa a sɔngɔ bɛ se ka caya ko hali bi ko dɔ wɛrɛ na ɲini ka yɛlɛ o fɛnɛ kan dugukolo ko taxi ko dɔ fɛnɛ na fara o kan maa minnu fɛnɛ bɛ yen ni olu ka sɔrɔ bɛ sojɔ ka feere la wali kelen ka sojɔ ka bila luwanze la ko dɔ bɛna fara o lɛnbow fɛnɛ kan Congo Kinshasa jamana kɔnɔ Moïse Katumbi u ka waritigiba in min ni Lumumbashi Kado Tupisa Mazembe Ndolati jɛkulu tigi waritigiba in ni a kun y'a jira k'a fɔ a b'i kanbɔ ka jamana ɲɛmaaya ɲini ani jamana ɲɛmaa Joseph Kabila ni ɲɔgɔn cɛ ni o kɛra sababu ye kiri ni wɔyɔ ka wuli a nɔfɛ fo a ka kiri yɛrɛ sigitɔ senga a joginna ni u y'a labɔ ka taa ni a ye jamana kɔ kan a ye dantigɛli dɔ kɛ k'a jira k'a fɔ chrétien dinɛ ɲɛmaw sera ka sigikafɔ min don jamana ɲɛmaayaso ni fanga sinamatɔw ni ɲɔgɔn cɛ Congo Kinshasa jamana kɔnɔ ni a ye nɔbɔ bi ko bɛn kɛra k'a dɔ k'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaa Joseph Kabila ni kanbɔ bilen ko fɛn dɔ min jara a ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa Joseph Kabila mɔ k'a fɔ nin bɛnkan min dɛgɛnɔ bilalen filɛ nin ye Congo ka den bɛɛ lajɛlen k'i jɔ i jɔyɔrɔ la walasa a bɛ se ka labaara barisabu ka d'a kan a fɔ n bɛ ka jɛya k'a fɔ yɛlɛmacogo foyi tɛ jamana sariya sunba la jamana ɲɛmaa Joseph Kabila fɛ ka manda wɛrɛ ɲini a ko a bɛ chrétien dinɛ ɲɛmaaw fo u ka wuli ka jɔw la maa o maa sen donna sigikafɔ in na ko a b'a bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ wale ɲuman dɔn Mozambikikaw fɛ yen a bɛ san saba bɔ mamurutilen jɛkulu min bɛ wele ko Renamo n'a kun yɛlɛmana ka kɛ fanga sinamatɔn ye ale kun seginna ka mamurutilen jɛkuluya mɔ ni o ye rébellion ye ka mugu ni kisɛ ta k'a sabu kɛ san 2014 jamanakuntigisigi kalata min kɛra ni jamana ɲɛmaa ye a jira k'a fɔ a ye sebaya ta o ma bɛn u mɔ
san kelen ni kalo damadɔ kɛlen kɔfɛ ni mugu ni kisɛ ye sigikafɔ min nun donna diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies fɛ jamana ɲɛmayaso ni mamurulen jɛkulu renamo ni ɲɔgɔn cɛ o ma se ka sira sɔrɔ fɔ a kun kɛra jigitigɛ yɛrɛ ye olu kun y'a jira k'a fɔ wa olu se tɛna ye a ko rɔ bilen maaw bɛ taa bala fɛ min na mamurulen jɛkulu in renamo a ma ɲɛma ni o ye Alfonso Dhlakama ye ale ye dantigɛli dɔ kɛ k'a jira k'a fɔ ka bɛn ni sanyɛlɛma ɲajɛw ye a bɛ a lajɛ ka mugu ni kisɛ jɔ ani jamana ɲɛmayaso ni ɲɔgɔn cɛ u k'a ma ko trêve tile 3 tarata janvier kalo tile 3 tɛmɛnen a laban bɛ ka na jira k'a fɔ mugu ni kisɛ hali bi a b'a jɔ ani jamana ɲɛmayaso ni ɲɔgɔn cɛ kalo tila maa caman bɛ k'i yɛrɛ ɲininka yala Mozambique jamana ɲɛma Newsu a kɛn bɛ ka dadigi kɛ mamurulen jɛkulu in de la ni a kɛn bɛ ka jira k'a fɔ a bɛ mugu ni kisɛ jɔ wa barisabu ka da kan u ko mugu jɔ cogo min ma ko unilatérali o de kɛra o tɛ dɔ wɛrɛ ye e ni jamana ɲɛmayaso ma bɛɛ a kan nka e yɛrɛ ka sin k'a ta i yɛrɛ to na k'a fɔ ne b'a fɛ mugu ni kisɛ ka jɔ ni gɛlɛ ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ ko in kɛra ten de bi in na fanga sinamatɔ min yɛlɛmana ka kɛ mamurulen jɛkulu ye a nɔ na dɛmɛba minnu bɛ a la jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan k'olu caman bin bɛ k'a kɔ bila dɔɔni o kumana a yɛrɛ ɲɛ b'a la kɛlɛ min bɛ ani jamana ɲɛmayaso ni ɲɔgɔn cɛ a ka gwɛlɛ ko a ka se ka sebaya ta k'o de nan bɛ ni mugu ni kisɛ jɔli ye wa ko nin fɛnɛ na kɛ sababu ye fɛɛrɛ dɔ a bolo min bɛ se ka to diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies min fɛnɛ kɛnkun bɛ ka cɛsiriw kɛ walasa sigikafɔ bɛ se ka don ni jamana ɲɛmayaso ni ɲɔgɔn cɛ olu ka sigikafɔ kurakuraya. o de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafoni di so ɲɛmɔgɔyaso fɛ k'a lase aw ma aw ni cɛ aw ka ɲamadali la ni ala sɔnna ma laseli nata aw ni Musa Fɔnba de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ aw k'an bɛn